أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ونبينا ومولانا محمد صلوات الله تبارك وتعالى عليه وعلى آله وصحابته أجمعين. السلام عليكم أيها الإخوة. وعليكم السلام ورحمة الله. والله لك حيالك النووي. آمين. لك النو الدمي. آمين. لك النو وسا. آمين. لك اللبن ولنمان دي النوم. آمين. لك النو سترة. آمين. أنا ينزل ما لك الدم. آمين. أجلو ما لك انتشار. آمين. لك رحمك آمين. صلى الله على سيدنا محمد. سليم. شريف. إن الله كل يوم أيوة هو في شأن. دو دو الله تعالى بكرة لا معنا أمبلو مين كرا أمبلو كرادو على بلا تكلمنا أبلو يكاب أبو من يطير الرسول يوم فكرة ده يوم ما من فرارة كرا نبي نيجا كمان نبغى plan aya minna kana kuna funda ومن يطع الله والرسول ومن يطع الله والرسول بسورة النساء ومن يطع الله والرسول فأولئك مع الذين أنعم الله عليهم من النبيين والصديقين والشهداء والصالحين وحسن أولئك رفيقا من فرن ينوحك اللسفين سكالجنا براندوين رجل imbe jurin kuntuno jagati kala ngasa war min godo sanu min war min ani biye bulu min buyi bulu kaso na sanyele mana ka ki bulu kaso o kodo de kodo abode jagabi nyote ni tara damansi ni sanu min bo domi na be garamun kema bo dron jaga wajibera robe hal ni juman wus le ki makono ni ya boy ala tay wala juman du ka totlo ni wonse juruto jaga bin wal masagadi bi bulo sa sinza mo ga jurubila alla soro ajurimbe sagayin kunzunu shinyata ni sayin da mane be sayin jaga bo folo ni badu ba jaga bo ni mishidu ibo jaga bo folo juruto bi jurube ne la jurubi la be biye bulo min bi bulo ani san mar wore min maralen bi bulo abo debbi nita ate tanu min bo damana ni ya bara damanse ato bi baga min bi bulo ato bi sen ke nyo juruto jagabi ga sen ke fen akara nyo yewa akara kabadi sawa akara malo de ni sabu sorlala no e musugi segi ni duri kilo ke mo woro no so le bulo do jaga wajibi yara hal ni ma ka annasro juru kelme ke kampa ka go ka sai nyo so ina ta mata nyo goshiro ni nyo goshira be e jaga de wala folo ni jaga boro ma tu ka so ka Allahu akbar kuma me jaga kiru ko amba fika kuma tola na ti mauka danna اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد وسلم. ولا زكاة شرطه في الزكاة على من مغوكا لم تبلغ حصته ما من يرمسي عدد الزكاة جاوري حكما سيسا أو مغوف لابي كابا جاوكي نيوم إتا وابي دوري يبلو ننتا وابي دوري بوبلو والما إتا ويوابي دوري ننتا يواكي ماي إمي ننتا يوابي دوري جغتيكا واكي متغي جغل واجبي يوجيكا أو نينا إكرا ibanyi ngalike ita reba ka titiri de yira ko ka fo ko ni warti ibo mimbo ka diga so jaga diha ibo mimbo to ko saraka ko saraka ngaro do baake ske ko yo mo ko na ngira kadala ko na jaga mina fe jaga be mina ni yoro sera gram kemeso wala yufarriqu sharatu majja بين ka farafaral do أيوة بين مجتمعين ما من فرال من يونغا كفر كابونيونا أيوة شراتو مجنني أنا بغندو كيري دكم سيسا نعم سا biduru be ebolo
ni saga bisaba de bɛ n bolo a y'u jɛ k'u fara ɲɔgɔn kan bisaba ni bi duuru jeli o tɛ bi seegin e min ta ye bisaba ye jaga t'e kan bi duurutigi jaga b'o de kan o ye saga kelen bɔ bon i mana ye jaga bɛna wajibi ye e min n'a jɛlen bɛ i mana ye jaga bɛna wajibi ye kan saga 40 b'i bolo saga 40 b'ale bolo a farala ɲɔgɔn kan bon saga 40 jaga ye jeli saga kelen n'aw faralen bɛ ɲɔgɔn kan nɔgɔya bɛ den e kun saga kɛra 80 saga 80 saga kelen de y'o jaga ye bon n'aw fara ɲɔgɔn kan a kelen bɛ saga kelen bɔ bon sisan aw farala ɲɔgɔn kan u ye saga kelen minɛ ni saga kelen minɛna jaga minɛna ma n'i kɔ dɔn sa a minɛna min ko aw b'a fɔ karisa ko saga minɛna ne ka saga de la o ko payi saga in ye jeli ye hali kɔsɛ ne b'a ko don nana tɛrɛmɛ ne ko ma 4000 o 4000 n'i y'o fɔ o tuma saga in bɛ tila 2 ye 4000 tigi nin bɛ 2000 segin ma o bɛ 2000 segin ma o y'o ye jaga t'aw k'a ka saga 80 na hali n'a ka saga kɛra 100 ye jaga wɛrɛ t'a la saga kelen kɔ hali n'a kɛra 120 ye jaga wɛrɛ t'a la saga kelen kɔ f'a ka taa se 121 ma ni kelen yɛrɛ la ka kɛ saga 2 ye bon n'aw farala n'a kɛra saga 2 ye a tɛ n'a sɔrɔ dɔ de ta ka ca ni dɔ ye a bɛ minɛ min kɔ nin bɛ o tɔ sigi wala yujma'u sariatigiw ma jɛ maa minnu faralen bɛ k'olu fara ɲɔgɔn kan bayna muftariqin maa minnu faralen bɛ ɲɔgɔn na k'u fara ɲɔgɔn kan khashiyata sadaqati jaga ɲɛsiranya kɔsɔn yɔrɔ dɔw b'a kɛ bagantigi dɔw ka kɛ ni san yɛrɛ ma sɔrɔ u bɛ ɲɔgɔn wele an t'a fara ɲɔgɔn kan wala ka dɔgɔya e ka bagan ye 50 ye ne ka ye 50 ye o ye 100 ye wa n'aw ma fara ɲɔgɔn kan e bɛ bagan kelen bɔ nin bɛ kelen bɔ parce que n'aw faralen ɲɔgɔn kan bagan kelen dɔrɔn de bɛ minɛ bon u dɔw b'o kɛ jaga ɲɛsiranya kɔsɔn n'u y'a dɔn k'a fɔ maa minnu y'u yɛrɛ fara ɲɔgɔn kan jaga ɲɛsiranya de kɔsɔn sariatigiw b'a fɔ ko basi an ye nin ɲɛdɔn a bɛ to ɲɔgɔn kan yen sa an bɛ kelen bɛ ka bagan jaga minɛ walaalika i mana e sariya ma sɔn k'u ka fara ɲɔgɔn kan kulo de b'a la idha qaruba al-hawlu komi ni san surunyana dɔw b'a kɛ ka fara ɲɔgɔn kan fa idha kana yanqusu ada'uhuma n'a y'a sɔrɔ fara ɲɔgɔn kan bɛ dɔ bɔ u fila ka jama dita la bi iftiraqihima n'u fila fara ɲɔgɔn ye aw bi ijtima'ihima n'u fila fara ɲɔgɔn ye ukhidha n'a dɔnna k'u bolila de u b'a kelen bɛ minɛ bima ni nafolo hakɛ kana ni fila kɛra alayhi lahara min kan qabla dhalika san'u ka fara ɲɔgɔn kan u bɛ minɛ o ma bon cɛ e ka saga kun ye jeli y'o fɔ ba e ta kun ye jeli ye n'i y'o fɔ o bɛ jaga bil'i ta la ka jaga bil'i ta la wala tu'khadhu as-sakhlatu a tɛ bɛn jaga la ka sagadenni minɛ sagadenni وتؤدّ مثلا بعد على رب الغنم bagantigi ايوه ولا تؤخذ الاجاجيل نتراني كيسكوسيني وتو من الجنلا ايوه ولا الفسلان نعم الديني وتو من الجنلا ايوه وتؤدّ بعد الجتي عليهم بعدوها أبجد بقول نفسي أسأل أنت من ده وجوار منه ولا يؤخذ تيس بقولين كيسي قصدي أتبع كل من الجنة أيوة ولا هرمة بقى مسكرولي وتوم من ده دو باكي نجيب نجيب بوت مسيرة أيوة وكم مسكرابا من بلو بمسكرابا من بي سام مسكرابا من بي وقول دمنا كوكو جاي شريعتي وبا فجأة من ويكوكا نوم ما بلو الله أكبر ولا الماخذ بقى مسكرما نافي نيجي تبقى ولا حال الغنم ما كبقى جي بقى ونستا سكاجي من بنابو غشي نيجي بوت مسيرة سكاجي من تدي جاي ولا شاة العلف بقى من بين
i bɛ ganban don a la i bɛ dumuni d'a ma i ka bagan don tɔw bɛ yen i y'ale kelen na tigɛ a kɛ sagamuni a b'i bolo tigɛ ɲaga bɛ se ka d'a kelen ma kɔɔri kolo bɛ san ka d'a kelen ma a b'o dun min b'i bolo k'o balo o tɛ minɛ k'o kɛ jɛgɛ ye wala bɛ ci bagan tɛ minɛ tura bi wala da min bɛ ka sin d'a den ma jɛgɛ bɔ tuma sera baganmuso min bɛ ka sin d'a den ma o tɛ kɛ jɛgɛ ye wala khiyaru amwali nas nafolo ɲumanw maaw ka nafolo ɲumanw tɛ kɛ jɛgɛ ye wala yu'khadhu fi dhalika 'abdun u tɛ karajago bɛ n'i bolo k'o bila bagan nɔ la jɛgɛ bɔ tuma sera i ka kan ka saga de walima i ka kan ka misi bɔ i ka o kɔnɔ bagi d'i ma misi in kima bɛ bɛn ni ma n b'a bagi d'i ma sariyatigiw ma jɛ tɛ bagi minɛ wala thamanun a sɔngɔ fɛnɛ tɛ minɛ i t'a a sɔngɔ tɛ minɛ dɛ i ka bagan yɛrɛ de i ka bagan yɛrɛ de ayiwa fa in ajbarahu al-musaddiq bon sisan ni min bɛna janga minɛ n'o yɛrɛ de ye bagantigi karaba ala akhidh ath-thaman sɔngɔ minɛ nin kan ayiwa fil an'am baganw na wa ghayriha ani baganw tana ajzahu n'i ye wari bɔ o bɛ wasa kɛ i nana jaga minɛ nana a nana tuma min i ko misi i bɛna misiw di a ko bɔn ni misi in bɛ san joli misi n'i bɔra nin sugu a bɛ san joli yɔrɔ o dɔnnen don misi bɛ feere o feere la don min na ni ye minnu bɛ taa garabali la ni ɲininka o b'a f'i ye n'u ko k'a bɛ san nin na i ko ba sisan ne yɛrɛ de n b'a fɛ i k'a wari di yan n bɛ t'i bolo n'a y'a fɔ n'i ye wari d'a ma i b'i wasa o ye bɛn nka sa a tɛ bɛn e de ka a fɔ k'i b'a jagoya san i b'a san o bɛ piri de fɔ o sa sɛgɛrɛ tulo bɛ nin na parce que nin yɔrɔ ɲininkali bɛ nin na kosɛbɛ ɲininkali b'a la an fɛ yan sisan parce que dɔw bɛna taa b'a ko parce que n ka misi bi yan a wari bɛ bɛn ma ne b'a san n'i b'a san a tɛ d'i ma e ka sagoda piri la dɛ e jagatigi ka sagoda piri jɛgɛ wari e ɲininka misiw la a tɛ feere ma e ka sagoda piri la mɔgɔ wɛrɛ de bɛ lajɛ min yɛrɛ ka ɲi o la n'a sɔrɔ ni min bɛ fadenya la u k'o dɔ wele k'o ɲininka nin bɛ san joli o mana piri min fɔ n'i ko k'i y'a san min kɔ i b'o di n'o k'i k'o di n'i y'o di dɔrɔn a bɛ wasa kɛ insha Allah ni ala sɔnna ma saya y'o fɔ ka d'a kan parce que i mana a y'o fɔ dɔw fɛ yen dɔw ko k'a tɛ foyi yɛrɛ de k'a ye jɛgɛ wajibiya misi min na dɔrɔn k'a kɛ jɛgɛ ye a ka bɔ i ka misiw la bon i mana ye ani insha Allah diinɛ kɔnɔ a diinu yusuru diinɛ ye nɔgɔya de ye ni nana jɛgɛ kan ka d'a ma k'a gɛn ka taa n'a ye o ka gɛlɛn o tiɲɛ e ka taa wɛrɛ dɔ la sisan misali la e taara faya kɔnɔ ko misiw bɛ yen i taara lajɛ o ye ntura dɔ yir'i la ko nin ye jɛgɛ ye e ka ntura in gɛn ka na e degelen tɛ misi gɛn ko fila don kelen i bɛ fila dɔ sara min b'a gɛn i ye ka taa n'a ye i yɛrɛ sagona yɔrɔ la o ye kelen ye o sara b'a la walima i ka jɛ i k'a feere o la sa a tɛ feere a tigi ma k'a fɔ ko nin bagan in bɛ n bolo nin dɛsɛlen bɛ ka taa n'a ye o tuma i dɔn k'an sɛw na piri fɔ parce que fantan dɔw bɛ yen ni piri baara dɔ fɔ dɔrɔn o bɛ jɛn n'o ye dɔw bɛ na jɛgɛ minɛ la sisan parce que kelen na an bɛ fɛn kelen de fɔ jɛgɛ bɔlaw ye mɛ an minnu bɛ t'i ka wɛrɛ la k'a nana jɛgɛ ɲini a sɛgɛsɛgɛ fɔlɔ n'i y'i ka jɛgɛ di jɔn ma a tɛ wasa kɛ dɛ o tɛ jate jɛgɛ ye ayi i bɛ jɛgɛ bɔ kura ye i ye sɛgɛsɛgɛli kɛ bon n'o dɔw taara n'i ye piri fasɔn fɔ k'i b'o d'a ma k'a jɛnna n'a ye i yɛrɛ kana sɔn k'a fɔ k'i b'o d'a ma o y'i ka nafolo nagasitɔ de ye bɛ misi in sa piri ba min na o nagasili de bɛ don i ka baganw kan jɛgɛ bɔkun de ye ka adamaden ka bagan saniya k'a jɛya k'a jɔ jɛgɛ bɔkun de ye i bɛ wari min b'i bolo ka wari in saniya namara tɔ kɔnɔ o t'a ka kun sigi kun dɔrɔn ale yɛrɛ b'a kun sigi o de la i bɛ jɛgɛ bɔ ka jɛya maa si t'a kun sigi n'a y'a kun sigi dɔrɔn a bɛ minɛ
yanga mishu shotara mi umaye ata jarabo ka jaya ni fem jarabo ni aboka ajaya na ti o na shu ga bita o arabe o ma bi yadi la yadullahi fawqa ko ne beso anya ni mi ti bana mi bo chugodla ma ka ala chedla dron ni ya ala chedla adama don ta ala be bodla ala ga mbesa odma ko forakati bo bagan fasalina ati boy ga odma bo bagan suga jimen shi hake falino na ko jaza mside jaza ni sanfla dafa turani ba mi sanfla dafa nante kuma ko tlela bin soro balia nanto tlela fo bimbe jibe imano bagande fem fa ya banu be ba soro falen be dew ni ya dra ka kan ya ko dire ejinun tabiyon wala musinna jagani ni sans sample de ni sans badin jagani me sample de sans badin ya ni ere be nyawo su ni fe Allahu akbar ya fa na la hakem shi hakem fo o de belaje aywa wala yusqitu din jote bininge zakat habbin ni sanake nyosene o jaga jurutobi aywa wala tamrin ni ntamaro bi bolo ntamaro dina asera mi kan tamaro goshi hal ni jurmantu na naski kan tamaro goshi don na kushiraka tla aba sumaka araka haka bwala folo jurutobi aywa wala mashiyatin ba akala ba hamzemo no sagani baye akala mishiyo nakala nyameo juruto jagabi ni saya da manazo mu ya jete jira ka nga bo wakati minna be jaga bwala jaga mana bot maminga tla jurmandu ni no lo be minga ana doka aso ala ka borala ya fam shuriya jaga ko tet longe wala so jaga ko imana e ambe afo ka geleya jaga da adama denga na fulode nye ibolo aba kishi ibolo ka tanga ibolo ni be jarabo ya bagana ni dim sanon bi fe ni jarabo ra ka jeya ni mishudo bongelen dakere jarabo le ka jeya ala te mishunu jarawoliya ka dai donga hutu odwa ni ma jarabo o ba ni ma jarabo misi na biɲɛ de bina ne ma ala ta bɔ a la n'a mɛ e yɛrɛ galaka sɔgɔ a b'i den galaka sɔgɔ don la min b'a fɔ tɔgɔ de ko biɲɛ adamaden jurumu kɛ ba o de bɛ danzan fɛn minnu bɛ ala bolo n'u bɛ yaada jurumu b'a tɔ o dɔw cu ka bila maa la junun b'a to u b'o do junun na belebele dun ye jagabɔbaliya ye parce que jagabɔbaliya man ɲi dɛ a ko antum haulayi tud'auna litunfiqu fi sabilillah fa minkum man yabkhal wa man yabkhal fa innama yabkhalu ala nafsihi wallahu al-ghaniyyu wa antum al-fuqara ala baka o wele ko aka saraka bɔ aka jaga bɔ ala ko dafe ma ba'awla min bi yɛrɛ bakhiliya bakhiliya jumɛn n t'a di ni e yɛrɛ lajɛ misi 30 n tora ni gɛlɛn i ma n'i bantɔ ye ka n tora ni bɔ sirika mun y'i bila la bakhiliya ba ko jinna aywa shaytana ko يا أيها الذين آمنوا أنفقوا من طيبات ما كسبتم ومما أخرجنا لكم من الأرض ولا تيمموا الخبيث منه تنفقون ولستم بآخذيه إلا أن تعمدوا فيه
واعلموا ان الله غني حميد. ايوه. الشيطان يعيدكم الفقر ويأمركم بالفحشاء. ايوه. والله يعيدكم مغفرة منه وفضلا والله واسع عليم. اكو او منو على منو ده ويلي. ايوه. يا رب القران كونو موت فصون كلي. ايوه. موت فصون كلي على ركوت مات موت فصون سبعين. يا فهم. فمنهم ظالم لنفسه. ايوه. ومنهم مقتصد. ايوه. ومنهم سابق بالخيرات باذن الله. دوبي ويرى كنت انا يرى كنت انا جيني. ايوه. مام يرى بعد كم هيرة بني بانكاك ودي يرى كنت نيوي. ديك هيرة سورة بني فيس نيجي بانكاك ودي يرى كنت نيوي. كلي. ومنهم مقتصد. ايوه. دوبي أبين من دوكة أبين من دوكة. دوبي سابق بالخيرات. نعرف كل من كدوم وببنيه وتمالجه. ودي ينن ودي مؤمنين. ولد بدو تو ما صار. الله اكبر. نعرف كل من كدوم مؤمنين كته منو. اما وتم أي. على كوكا من ربوك. الله اكبر. نقول ناكو أرد يافو. على مين دالا على جمعنا سينما. أيافو كونغاكي والله تتورش مالا. مؤمن تايوي. وتتورش سيمالا. ها؟ أتتورش سيما. نيا كايدا بالبلد لمن يدي بينس هذا ما دي مؤمن يدي ودي مؤمن يدي كدا على الله ناكو كم من جدراك إما بيدا إما كونون دا إتسير إما سنين دا نيت منا كونو يوي أي chairman جم مولا ينينا أي chairman جم مولا ينينا مني من كلا أي chairman كو أوليه يمانا مني الجو من كلا أي chairman كو لوكا دا ينينا سي ديني نيبالا أبيك أتولي ينينا ها أبيك هيرك الدوري أبيك الدور من بيك كوني مي أيوة يكسر حد سلو لو سنقول إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى أقول ينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي أي ما يعظكم أيوة لعلكم تذكرون مير ما ينتهي كلمة ميشي مير درون ما منو تقول فرق ما نكويس على كل بارة وتكلم الله كوك كلامي مير ده حد يسرع سكي منو كمنو كبارة بارة جوكو بواس ما يحسن أن يسوق أدوندا على مين دولوكا أما كيكو كريانا مين ده بسرعة سكي فادم الدنيا من البصري يعيدكم لعلكم تذكرون على بقى أو يعمروا وقتلي نعم ما تلينا تلين تجمع ما يقول أبكي إيه ردي ما أدم الدين تلينا علي يا تليني يردي ni kilina tilin hera min dima ifatsiko dima ibatsiko dima na sai bit ala de ni kilina do ibo hera so oche wato nan wani ihsan ايوه ko ko mangi ma ta mangi ala yo baki yara de ta ka ala baki yara de ايوه wa ahsinu inna allaha yuhibbul muhsinina ibn yajinma fembe bolo ganga nyajeni ma fati mbul bi nyawde ma wodi ni mangay fembe bulo sa faso ko ma be fendo bulo ika nyawma ko so wodi ni mangay in ahsantum aywa ahsantum li anfusikum nay mangay do amani mangay may da yaka wodi aywa wallahi ni iska fɔlɔ kuma ko an k'o to yen anw bɛ mali wagati min kɔnɔ sisan e siri kɛ e sagara a ministre bɛ dara mɛ an ye fɛn min ye ala ka baara la an ka wagati kunkurunnin min kɔnɔ sisan o bɛ maa waaju walahi o bɛ maa waaju minnu tilenna i y'u ye tami man bɛ ka da o kan maa tilenna n'a tilenna hali n'a donna ko gɛlɛn na mɔgɔw bɛ na k'a samangani nin ye parce que i ka tilen kosɔn i ka tilen kosɔn wa ihsan ka ɲa mɔgɔw ma wallahi min ɲana mɔgɔw ma juguman tɛ kɛla mɔgɔw ɲana o tigɛ ayi ka ɲa mɔgɔw ma an ma Khadija ye mun fɔ ala kɛra ala kɛra bɔra kuluwo la don min sunkalo tile 17 kuranɛ aya fɔlɔ dira ma
la ilaha illallah muhammadu rasulullah fɔlɔ fɔ a ye a ka fatiya fɔlɔ kalan ka suran fɔlɔ kalan ka arakan fɔlɔ seli ka seliji fɔlɔ ta a ye malikɛ ye cogo i ma deli ka adamaden ye cogo min na nin bɛɛ yelen kɔ a natɔ kabini a bɔra kuluwo kɔnɔ farakuru min bɛ siran n'a sɔrɔ b'a ko salamu aleyka ya rasulallah n'a tɛmɛna yiriju min dɔ b'a ko salamu aleyka ya rasulallah fɛn min kan ka fa don adamaden na o gansan kɛra a la a nana ko zammiluni a ye nin fɔra muso ma se ka don a la n'i ka mɔgɔ kɔrɔ dugu kɔnɔ n'a ni kalo ban dɔ nana kana kuma sira a la kana foyi sira a la fɔlɔ n'a bɔra dugu kɔnɔ a fɔ a ye ko i da fɔlɔ i hakili sigi n ko kumabaliya maa fɛ o bɛ fa don maa la kumabaliya adamaden fɛ n'adamaden siranya ko ye n'a nana n'aw ma kuma fɛ fa bɛ don a la hakili bɛ sigi kuma ko ye n'i y'o fɔ maa ye dɔrɔn hali n'a sɔrɔ a ye jawuli ko ye hakili bɛ sigi kuma ye fɛn bɛɛ de ye inna minal bayani la sihran a donna yɔrɔ muso y'a n'a ko zamiri muso ma dɔwɛrɛ kɛ kɛra y'i da a ye birifini bila a la a ma da birifini birifina dɔrɔn ma a y'i sigi a b'a digi a bɛ se ka fɔ abishir i nisɔndiya o de kosɔn ala ko wa qulu linnasi husna ni maaw sera aw ma dɔrɔn a ye kuma ɲuman f'u ye wallahi n'i ye kuma ɲuman fɔ adamaden kuma ɲuman bɛ adamaden hakili lasigi wallahi ka tɛmɛ hali wariden kan muso ye hakili lasigi ani kira na maa min n'a ye wagati tɛmɛna sa a wulila k'i sigi dusukun tiɲɛ o ye diɲɛ taacogo ye waati dɔ adamaden dusu bɛ tiɲɛ n'i ka maa yɛrɛ kɔnɔ a lajɛ n'i banna n'i m'a nɛgɛ dɔrɔn fa bɛ don a la ka adamaden isolé k'a to yen yɔrɔ jan maa la k'a to lahala dɔ bolo o ye dɔ fara e den fa kan nka cogo dɔ bɛ n'i y'o kɛ dɔrɔn fa bɛ kɛnɛya donc na kira yɛrɛ na don a kuma ma a ko kasi to a la a ko n siran n yɛrɛ kɔnɔ ne ye fɛn dɔw ye bi n siran na ni ma se ka jɔ n'a ye a ma kɛnɛ ko kala kana siran a ko e bisi i nisɔndiya ayiwa a y'o fɔ a ye n tila ka na kuma fɔ a ye min b'a hakili tɔ sigi ayiwa ni ne ko sagara ma sisan ma sagara i bɛ nin ko min kɔnɔ ala b'a dɔn a bɛ se k'i bɔ a la ni mɔmini don n'a dara ka kuma la walahi ala b'a bɔ a la parce que n'a fɔ ko Ismaïl tɛ kuma min fɔ ko tiɲɛ o de ko ni maa min n'a ye ko gɛlɛn kɔnɔ a fɔ a ye dɔrɔn i bɛ min kɔnɔ ala b'i kalama a bɛ n'i bɔ a la muso in mun fɔ ala kɛra ayiwa a ko fɔ walahi n kɛra da ala la la yukhzika Allahu abadan ala t'i malo fiyewu fɔlɔ hɔrɔn bɛ siran malo de ɲɛ fɔlɔ hɔrɔn o bɛ siran malo de ɲɛ bi ta bɛ sɔrɔ ɲɛ sabu ka taa se kira ma a ko bari n ye lahala dɔ y'i la n'o lahala bɛ maa min na ala t'i malo nin ye kabako ba ye sa i nisɔndiya ala t'i malo fiyewu min kali ala la parce que n'i ye innaka latasilu rahim wa tasduqu al-haditha وتحمل الكلة وتقري الضيف وتعين على نقائب الحق يفندروا يريبوك اوكي بغالتي مالو افلا فلو يبسنيتو كيلي يودي بلا بني وبالي يبكي يوم موي ولد دارسيتو وبالي يبقى ما فنا ايوه وبالي يبقى ما دسه وتا وباني ni maa min ye n'ala ye balawu jigin a kan gɛlɛya kɔnɔ i b'a tigi la maa dɛmɛ maa se ka diɲɛ bɛɛ dɛmɛ waati bɛɛ parce que mɔgɔw dɛmɛ wagati de la i b'a dɔn ni fɛn min se de b'i ye o dɔrɔn ala y'o de ɲini fɛ o de mun bɛ kira kelen de kan wa hali n'i yɛrɛ kira kelen cogo de muso in taamasiyɛn de y'a k'o fɔ a la n'i y'o nin ye maa maa la ni ngalontigɛla tɛ dɛ ni tiɲɛtigi don a fɔ a ye karisa i hakili sigi i ka ko laban ka ɲi wa ala t'i faga fiyewu k'i bɔ diɲɛ kɔnɔ fo y'a sɔrɔ i miiri min na f'a k'a bɛɛ k'i ye sini tugu parce que sini ko ka gɛlɛn kojugu i bɛ tiɲɛ fɔ mɔgɔw ye ngalontigɛla man di ala ye a tɛ sɔn n'ale ni tiɲɛ fɔ tɛ o ngalontigɛla ka di maa ye de ala ko a ko kira ma ko fa darni walima kɛra bi darni o ma ɲu ka bi ngalontigɛla man di maa si ye ngalontigɛla man di maa si ye tiɲɛ fɔ dɔrɔn a ko
الصابرين والصادقين والقانتين والمنفقين والمستغفرين بالاسحار اي جور دور فوق ما تعرف الناس فوق كيلا ايوه غاسل نسبل نمبر غاسل بيت كيا فوق يا فاميا كاسل بعلبتو وتمننغو اي هنا مقولك سرقه دوما وتمننغو بي يا فاني الاف بوتلا الجنة سوري الله أكبر من دورو دي أما خديت من كان دورو فارك أيوة إبى سيتو إبى كيف معي إبى دنام فارا إبى ما تسألني أنت إبى ما مني كمان بان كوني بات كلا ما دمه الله أكبر أيوة فارك لا سبب ما أنا بخدها في يومي أيوة بخدها في يومي بقول يا أيها الذين آمنوا أو من غمودما أنفقوا من طيبات ما كسبتم yaro garsege façon flay aywa garsege façon fla do churunga ya pa wama benzema aywa doy ya pa benzema jmen mawu kalabu ko kalabu ina na doma garza ya fara den baka garza ya do ni yele baleza ni kanka ibolo dawo ni kakaru na domi ele ibolo kebikiye no fede fenna dumana amma sa yaw garza ga minna طيبات ما رزقناكم واشكروا لله اي برقد عليه هو كان زيك أنا بقول أنفقوا أيسرقوا من طيبات ما كسبتم فإن من نايو بارا أيسرقوا لا وتماني جوما من سليمة بارا دو سينفة أدو بكو بارا سينفة يبدو إني بدو كودو لي إما دبوا كما فيو فإن بنا ديما ومن مثلي بلو غارسيادو كانودو إيغوتوي واتجي سرقة أتجي جغاي فنان أبو ما مر من الله ما ترى كم باب لا كم رب أقول بنا دون الفنون ما سيكونوا أيوة so ما على يسرنا يسرو فيكي كنا براتنا عن الحرامي ويحفظ بطنه عن الحرامي بيكون براتنا كبو حرام من حرام نفلو الدوني دوبه نيادو ناس لو شو سبسيغا نافلا سلي نيالي دون من نافلا سلي بني تاسو ها اي نورا من مدف سينفونا من نورا باللما كي لكنون كي بلا على بتوكا يا حرام نفلو حرام من دو وبك سوبريك نورا يمبلا تدو فرقلو كنو سلام يمني واجبي هل من اللي تكون يتولي الله اكبر ما ينفع اكو فين ما يوك سرقاي ولا تيمموا الخبيث جمعه اكنو كركره اخبارك فنتالا جمعه كابو تكودي كجراي ولستم باخذيه اي رسول امني كجروك مغرب الا ان تغمدوا في فنيته ما كان نيودا كجرو سراي كجرو لا والله ان كوني adana biya chudo nyore tetembolo no kunte ndi nimina koy wala jabot masera iga war kulum ko lu fa nyoma ki boke jeray na dum na dima ba ko cetani fa netani iba ba ko tani fa netani mine ko do jaga dafa ala bise iba famine ni bari mana kamana ne ga juruman dibulo ko ni nyetu chay no ko ni imana yembere ni nyete do rebe ba ni misali ni ga ma ba bi do afere ega juru bala ye fami fera mo halala itara ega juru gani ko chay nyen do la fere do war bi shera tu fe ba me ha ga do ba ko na ko ma do ni do ra kumya man do la tele mi na ko ya ba ma shera je ni me ka me ega juru sarali shera je na no shera tu je na me ma ko mi do ma de shera tu parce que adama dinga hakka ka gale adama dinga hakka gele avoni med lo fe ni an islamado min foraka dad lo ko bayt ngay na sa tikta la ba min ay to don
ika hakka ka ta ala ya ka kanga je shira tu yo don ikanga je bon ibenu ne ya ka ga do e fe men nawo no ya halala ne ngi man na so do so jugumante ka ika jugumante sala comme anga wala da fa amen men fo mo wi alsa amma su gafe ka da sai aslamu sisa amma jumashu da ka da ka yaro da surata ta ka sai juga da ta dira mu to ini bara bin yona sa no so sigi brama ba ini yana da bin yona kabru no adole yira na tikite la gabe ala kutab da ko chola ini bara mana jala kutab ko al akhillau yawma idin bara bi ba'din adabu illa kono tere kara ɲɛ kɔnɔ yan n'a kɛra ala kuta de kan alikiyama don n'o de ɲɔgɔn sɔrɔ u bi kɛ ɲɔgɔn kan malikaw bɛ kɛnɛ bil'u ye maa t'aw bɔ ɲɔgɔn ma o kɔni tɔgɔ t'a la n'a yɛrɛ kɛlɛ bɛ yen ka sɛ ta u b'aw bila ɲɔgɔn na ŋa cɛ karisa e de ye nin se ne ma ne m'a sini e de y'a se ne ma e de ye nin se ne ma adamaden fila mana jɛ n'a ye ɲɔgɔn kutu sɔrɔ ala kuta kan kelen kelen mina bɛ t'a la kali alikiyama de yɔrɔ ye ni maa bɛ se ka n ko gɛlɛya bɛ taa se yɔrɔ dɔ la ni nin farikolo bɛ kɛlɛ yawma taati kullu nafsin tujadilu an nafsiha ni nin farikolo bɛ kɛlɛ e cogo bɛ taa kelen la ayiwa farikolo b'a fɔ ala ma ala. kana ni yamata dɛ ni ye yamata yen fɛn ye dɛ e ne da n bara kurukutula ma dalen de bɛ bolo bɛ na a tɛ se ka lamaga sen bɛ n fɛ a tɛ se ka taa yɔrɔ la ɲɛ bɛ n fɛ a ɲɛ tɛ ko la ninnu de jɛlenya nana don farikolo kɔnɔ kabini a donna ɲɛ fila ye yeli kɛ n bolo fila lamagara n sen fila lamagara n sera ka wuli n bɛ taa yɔrɔ la o tuma ala n'i bɛ yankata min de i b'a da ni de ka tɛmɛ fɛn fɔ ne ye. وربك بظلام للعبيد إما تتولين كلا جوان شتنيو سيزا منا كيري دو أو يربلو أي كيري تياوني نيو إني أكاك نيافوين أيوة ني بابا كوالا إيه ندا كندو ندو نالك ما ولا بارو بارو نو كلا ما كلا نبلوي بلو تاني لبوي أنا لبلو ياكي أتمنى كتايرو أتمنى ناس إني سيجني مينا ani sai ni tara ka ta do haramun mun zuwa annabi ya fle nye ba le de la nye tene la mara ko ay kiri maw ni ga kiri kiri na aywa akam blasra uzoni fulana na maka sinzandala yiri furo akam manguru denen be ko sobe uzona ne uzon kele na baray o siga tam kele fi ndoye aywa na mara ko fiye ndama a ko cɛ e bɛ ne sigi kan na ni ye sigi kan na n b'a fɔ n ko da in yɛrɛ i bɛ da yɛrɛ n b'a fɔ taa yan fɛ n bɛ yiri f'i ye i bɛ t'i jɔ yiri kɔrɔ ne bɛ yiriden tigɛ ni ye fan min tigɛ n'o bana ma n tɛ taa yan fɛ mɛ n b'o tigɛ an ye yiriden caman tigɛ k'a to mɔni forotigi nin na ka na anw sɔrɔ yen forotigi y'a u fila minɛ yala ni forotigi y'u fila minɛ jeli kelen bɛ yan ka taa ka jeli kelen to maa kelen k'i yan ka taa nɔ fiye dɔ de tɛ ko la namara ɲɛna ko la namara ɲɛna ko la sen t'o fɛ o de fana ka baara kɛ wa ale tɛ ma ko kɛlɛ bɛ taa se o cogo la kiri bɛ taa tigɛ o tuma tulonkɛ tɛ yen dɛ sɛyitani y'a ye dugu aw lasira ka fɔ n'i ye jɛgɛ bɔ i bɛna kɛ fantan ye n'i ye jɛgɛ bɔ i bɛna kɛ fantan ye dɛ o cogo din kelen don a ko ya ayyuhal ladhina amanu inna min azwajikum wa awladikum aduwwan lakum fahdaruhum muminu ka baw den ma a den dɔw bɛ yen a n'a muso dɔw bɛ yen o y'a jugu ye a yɛrɛ kɔlɔsi o la o den sina a baba yɛrɛ ka jɛgɛ bɔ cayara kojugu an bɛna kɛ fantan ye muso b'a fɔ e yɛrɛ ka e na so kɛ denw b'e bolo k'i bɛ jɛgɛ bɔ i b'a di jeni ma bɛɛ bɛ se ka baara k'a yɛrɛ ni muso y'o fɔ n'a y'a sɔrɔ ala ta ala ma fɛn d'i ma min bɛ banamini ni fɛn cɛ i bɛ tugu a ka kuma kɔ alhamdulilayi walahi ala jɔn ɲuman don denmisɛn dɔw nana s'an ma
o kɛra an b'a fɔ i ka dugawu k'an ye bangebaga bɛɛ y'a ban bɛ jɛgɛ bɔli ma an dun b'a nɔfɛ ko nana ko dugawu jaabira k'a sɔrɔ an jɛgɛ bɔli ma an bɛna jɛgɛ bɔ o denw bɛ yen olu de ye den ɲumanw ye olu t'a fɔ baba taa wari dɔ dugukolo la jigi ala ta de bɔra u y'o de fɔ maa k'i fa dɛmɛ i k'i ba dɛmɛ n'i y'i fa dɛmɛ i ka dɛmɛ ni hɛrɛ b'i yɛrɛ de kan walladhina amanu wattaba'atuhum dhurriyyatuhum biimanin alhaqna bihim dhurriyyatihim wa ma alatnahum min amalihim min shay' n'i kɛra mumini ye i ye cɛ ye wa i ye fa ye wa walima i kɛra mumini ye i ye den de ye wa n'i fa bila ala ko sira kan walima fa ye den bila ala ko sira kan alkiyama don hali ni den ma se ka fa ta ɲɔgɔn kɛ ou bien ni fa ma se ka den ta ɲɔgɔn kɛ ni alijinɛ don tuma sera ala bɛ den wele walima a bɛ fa wele a b'a ko baasi tɛ ko ala tigɛ i bɛ don alijinɛ kɔnɔ a ko ko n den bɛ yan nɔ den min ta ɲɔgɔn kɛ ne fana ye baara min kɛ ne m'a kɛ n kelen mɔsɔn ye n y'a kɛ ni n denw de ye don ninnu don ala ko yoma la yukhzillahu an-nabiyya walladhina amanu n'o kɛra b'a ko baasi tɛ i ye min kɛ o ye n bɔ n'i den d'i ma a ka don ne fa de kama a ko آباؤكم وأبناؤكم لا تدرون أيهم أقرب لكم نفعا أو تادو يفارق نفقة بما والما إليني قبل تنالو تمام جرى واجبان أني نكمين كنتا كان دو جرى دي كانسا أتشين أنا دو تشين شركة من التشين الدمني ما على سوى فني من قد جل نقصبك ما هو كلمة كير إما قبول جرى تشين كوكو كيف balaw bɛ jamana in kɔnɔ bi tiɲɛko ɲin b'a la a dugukolo tiɲɛw bɔn fa sara k'a dɔgɔkɛ to a sara k'a denw to dɔgɔkɛ in wari ta k'o ma don a yɛrɛ la a ma fɛn ni den ninnu ma ale denw b'ale fɛ dɔw b'i to la kɔrɔ a kɔrɔkɛ ka nafolo min ka kɔrɔkɛ denw ta ye a bɛ t'o sɛbɛn a denw tɔgɔ la ni fantanya ma تكشين أبجين تكشين ربنا لا تزغ قلوبنا بعد إذ هديتنا وهب لنا من لدنك رحمة إنك أنت الوهاب ربنا أتمم لنا نورنا واغفر لنا إنك على كل شيء قدير دمشق شو دمشق كوكب مثل الله إن شاء الله لك عم بسبب ما المرضى وسعت كل شيء رحمة وعلما فاغفر للذين تابوا كدوي بريغي باناني اي وردا ما يودلا ñaare la kabur dalay ko donc akera jil buguyo akera sabal buguyo akera amdalay yo ko kaburu kilo kata birgi ba kilenta ko ka wala aslamo yano adama dembe ni iddato do ala ba do daka bara do jawye to mi islamu na falay ko no na ba islamu na fani do nala ala bi deme bal ma ke be no jibril ko tay ay yi ka ñoo ko chef la ba ali jibril ay bulo bo kaburu don biriki ko kama aya ke nay bo yoro mi aba goshi ka ke biriki ka duni ta kaburu la do tani bo yim kaburu don da yalla nya surtout nya la kaburu don ndala ka biriki ni goshi ala ya ke islamé do ye wadama ay biriki banani goshi nya la kaburu dala abe biriki banani ka fo islamuye minnu bɛ jelibugu la n'u sera ka mobili sɔrɔ ka taa biriki ba kelen ta ka na n'a ye jelibugu la a ka silamɛw dɛmɛ minnu bɛ lafiyabugu n'u sera ka na biriki ba kelen ta a b'u ɲɛ ye o tuma ɲaaralakaw yɛrɛ a b'olu bolo ani bakɔ sabalibugu n'u ye maa sɔrɔ ka na biriki ba kelen ta ni ba naani gosili bɛ k'a bila u ka n'o ta kaburu in kelen kelen bɛ ka na ba kelen kelen ta a ka dugawu kɛ min ye wari di ye wari dira min ma n'a y'a baara kɛ dugawu ka k'a fɛnɛ ala k'a ni kɛnɛya ala k'a ka musaka nɔgɔya ala kɛra hɔrɔma kɔnɔ
قرآن لازم مرقصة اللهم صل على سيدنا محمد وسلم جمشو أم الجافي إن شاء الله. الجحيم ربنا وأدخلهم جنات عدن التي وعدتهم ومن صلح من آبائهم وأزواجهم وذرياتهم إنك أنت العزيز الحكيم وقهم السيئات ومن تق السيئات يومئذ فقد رحمته وذلك هو الفوز العظيم إن الذين كفروا ينادون لمقت الله أكبر من مقتكم أنفسكم إذ تدعون إلى الإيمان فتكفرون قالوا ربنا أمتنا اثنتين وأحييتنا اثنتين فاعترفنا بذنوبنا فهل إلى خروج من سبيل ذلكم بأنه إذا دعي الله وحده كفرتم وإن يشرك به تؤمنوا فالحكم لله العلي الكبير هو الذي يريكم آياته وينزل لكم من السماء رزقا وما يتذكر إلا من ينيب فادعوا الله مخلصين له الدين ولو كره الكافرون رفيع الدرجات ذو العرش يلقي الروح من أمره على من يشاء من عباده لينذر يوم التلاق يوم هم بارزون لا يخفى على الله منهم شيء لمن الملك اليوم لله الواحد القهار اليوم تجزى كل نفس بما كسبت لا ظلم اليوم إن الله سريع الحساب وأنذرهم يوم الآزفة إذ القلوب لدى الحناجر كاظمين ما للظالمين من حميم ولا شفيع يطاع يعلم خائنة الأعين وما تخفي الصدور والله يقضي بالحق والذين يدعون من دونه لا يقضون بشيء إن الله هو السميع البصير أولم يسيروا في الأرض فينظروا كيف كان عاقبة الذين كانوا من قبلهم كانوا هم أشد منهم قوة وآثارا في الأرض فأخذهم الله بذنوبهم وما كان لهم من الله من واق
ذلك بأنهم كانت تأتيهم رسلهم بالبينات فكفروا فأخذهم الله إنه قوي شديد العقاب. ولقد أرسلنا موسى بآياتنا وسلطان مبين إلى فرعون وهامان وقارون فقالوا ساحر كذاب. فلما جاءهم بالحق من عندنا قالوا اقتلوا أبناء